عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمي على فو أمي على بركة الله أمي على ولي من دو أفو على ما قالتي على مي أفو أباكي على دفاع لما يريد fanga jugun mi ni yele sago ke fanga mi mbanguna ni dingo ke fanga mi mbanguna ni Allah ta'ala sona ko tako buanga jamana ka an ba fo ala mako ala ni ci ami se ka fo ala mako baraka ka fo ala ko ala alhamdulillahi rabbil alamin ka soli ka ti ka kira ba muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam ala ya sababu nyuma do anga fini tigi minu na mi dugo ku yi ya rabbi allah ala khalu ki sha ala khalu tanga maliye be ka kha do ka fo mingu mi mogo ka be ya do sa ka bi ala ka ngenda fanga maboshi ni boshi tugo ina folo be ya do ka fo ko be ku de ku ni wa be ku toro lidu fanga inga toro sera bele jili aka deku sera bele jilema aka tonyo sera bele jilema wa fanga yele mali a yara mali horo be wa diara mali islame be ambo fona anda chamanje halanda ti yere yere ula ni minye ko khole ba so biga ko fo kuni do de koso o do ne do mo o do ne do khabawo ngasa anga fini ndugo ambu fu ala yi sababu nyuma do olu minu na mi fini digi bele jilefu asanve mana duguma mamu bele jilefu mama sengira ko ina ala ka heraki ya rabbi ala qanu wasa yedinu jugunni hami juguta ka bo jamana deunga ala kana doni dawu yere ku ti se doni mi ngoro fiyo ala ku nyo koloshi wa ala ku ko koloshi uye ko indla be mi ngono hakili sigi mi ngono nyon famu mi ngono ko to nyondala mi ngono amba nyinu fo ko to begile do hakiri sigi ano danyona kiri amba nyinu fo ko to kono ni ala sonama jamana yimbi jo wallahi maliti jamana gwanza yi wadanga te jamana ngode dugo de bi jamana ngo ma danga to de ma sigi jamana ngona itabi cie no te jamana ndate cie ma halaki le de ma sigi jamana ngona alabi halaki me alati jamana halaki fiyo ma bawde dugo ke jamana yiwu wa ma banyo na ubalo ledu halisa minu nyo wali yu shimi olu to bi dugo kolo ka halisa alati so mali dugo kolo ka manyu mandayaw shegina ahmad hamaullahu yedugo ke ni jamana yi shega laji humaru talu yedugo ke ni jamana yi nyaro karamo ko dame ni dugo kolo inde jugoro alfa abubakar karaben daw dame ni dugo kolo inde jugoro ahmadu bambo dame ni dugo kolo inde jugoro dugo kolo inde jamana gwanza yi wallahi jamana inde jamana gwanza wani jamana inde jamana halaki abe fo yande kuma ko mande senegal fa do kumbola la Guinée fa do kumbola Ghana fa do kumbola Burkina fa do kumbola Côte d'Ivoire fa do kumbola akumi fo yoro wo yoro mamande ni manyuma nunu ntamana kaso yoro ula wallahi angara mugo ni bitaru ko kalama iti klonge ni yoro nununa ami mi fo fini ndigu ukabe ku hakilu fara nyonga halisa ko mi ni ala ya fanga duma ni nyona madeli ga kede fanga ka boshi mugu machi nyona bere mata nyonfe marfa machi nyona nyon sama ni fuyi mayala abere gele kera kodoni hakili ni basigi kononana fama yere ka do no ye fanga koroti la maya ayere ka do jongo ala fanga ka bushi e ma kuma khame do fara la nyonga musoni do ni yakaba ko dai ninu yere ka malo yere ma billahi ka malo yere ma dama doni ma million mugan jamana khono halawte ma mugambo aw ka fara nyonga ko ya awde toro halini nunu nyi yere ba do sadi nunu yere bi ko la gushi ko
olu yɛrɛ a taara ka taa président la gosi di an bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye dɔrɔn fanga bɛ minnu bolo bi maa m'u kala la o ala de y'u kala la wa ala de y'u bilasira n'a ye wa ala de y'u nujuru minɛ u ka ko in dilan ni ala ka dilanla ye u k'a dilan ni kodɔn dilanla ye u k'a dilan ni hakili ka dilanla ye n'o bɛna kalifa siwiliw ma ala k'o kɛ maa ɲɛnama ye wa ala k'u yɛrɛ kɛ maa ɲuman ye ala kana jamana in di i bɛ ka ɲɔgɔnna ma tun ala kana mali di i bɛ ka ɲɔgɔnna ma tun ala kana mali di i bɛ ka ɲɔgɔnna ma tun an b'a fɔ an ka finitigiw ye u k'u kɔlɔsi fanga jugu minnu tɛmɛna u don b'a fili la a fɔlɔ-fɔlɔ o y'an ka jamana karamɔgɔ dɔw ye dɛ u k'u kɔlɔsi o karamɔgɔ fasɔ ninnu na karamɔgɔ minnu bɛ boli-boli ka taa don u kan k'u yɛrɛ kɛ u ɲin ye k'u yɛrɛ kɛ u ladibaa ye k'u yɛrɛ kɛ u dɛmɛbaaw ye u k'u yɛrɛ kɔlɔsi olu de ye fanga tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen bila fili kɔnɔ u k'u yɛrɛ kɔlɔsi o karamɔgɔ fasɔ ninnu na u k'u ɲin n'u juguw woloma u k'u farikolo bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'o kɛ tulo ye ka tulo in bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ hakili ye ka bɛɛ lamɛn ka bɛɛ ta faamu nka u kana bɛɛ ta kɛ jugu minnu minɛna ani jugu minnu binna jugu dogolen ka ca ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan mɛ walahi jamana in tɛ halaki walahi jamana in tɛ dafiri ni mɔgɔ o mɔgɔ ŋaniya o ye ala b'e de halaki wa ala b'e de ta ci an bɛ dugawu kɛ maa ma ye ŋaniya ɲuman siri ni mali ye ala ka hɛrɛ k'an ye maa ma ye jamana in kanu ni hɛrɛ ye ala ka hɛrɛ in k'an ye tigilama ye nka maa ma y'an ka jamana kanu ni tɔɔrɔ ye ya rabbi ala ka tɔɔrɔ in da yɛlɛ ye k'a ɲini alahu ta'ala fɛ ala ka bɛn sabati jamana kɔnɔ fanga jugu binna ɔ jamana sisan an b'a lajɛ mun de k'an ka kɛ donc an b'a ɲini an ka taa ɲɛfɛ de mun k'an ka kɛ sisan mun y'a fanga kɔrɔ in nege bɔ an na mun y'a goya an ye o tuma na an b'a ɲini maakura minnu bɛ yen bi k'u hakili to olu de la mun ye kɔrɔlen nege bɔ fɛn min ye kɔrɔlen nege bɔ n'i y'o dɔn o tɛ e kura sɔrɔ o tuma na baara in ka kɛ ni hakili ni kodɔn ni faamu ye finitigiw fini bɛ ta ni layidu min ye o de ye nin ye fini takun layidu de ye k'a fɔ n bɛ jamana ni jamanadenw ni jamanadenw bolo fɛnw kɔlɔsi bin tɛ k'u ka u tɛ tɔɲɔgɔn ɲɛna donc ni finitigiw y'o layidu ta ka tila k'o layidu waleya an b'o fo maa minnu b'a fɔ nin ye coup d'état ye coup d'état tɛ nin ye o non jamanadenw de wulila an y'an ka hakɛ ɲini wa an ka hakɛ minɛna ka d'an ma ni ala ka dɛmɛ ye an b'an ka cɛkɔrɔba n'an karamɔgɔ n'an ka alimami an b'a fɔ Sheikh Mahamud Diko an b'a fɔ a n'a nɔfɛ maaw bɛɛ lajɛlen an b'o fɔ an b'o barikada mɔgɔ o mɔgɔ sen yɛrɛ nin ko in na bɛɛ ti kɛnɛma maa ye sokɔnɔmɔgɔw tun bɛ yen o sokɔnɔmɔgɔw tun bɛ yen ko in bɛɛ ti dilan kɛnɛma sokɔnɔmɔgɔw tun bɛ yen minnu kun bɛ kɛnɛma an b'o fɔ an karamɔgɔ Mahamud Diko n'a nɔfɛ mɔgɔw olu minnu kun bɛ kɛnɛma ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala k'an n'u wasa belebele dogolenw an b'o fɔ an ka cɛkɔrɔba bɛ yen ashrafa shurafa'u an ka shirifikɛ an b'a fɔ an bɛ dugawu ɲini a fɛ ala k'an n'a wasa ala ka hɛrɛ k'an n'a ye an ka cɛkɔrɔba bɛ yen ala sɔnna waliyu min ye Sheikina Lasana Kane Sheikh Lasana Kane ka foli b'an yɔrɔ la ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'an ye u ka dugawu kɛ jamana ye bɛɛ ye dɔ kɛ o Alhaji Musa Karabɛndaw bɛ yen bɛɛ ye dɔ kɛ kow bɛ yen dɛ n ka cɛ n'i tɛ kow de dɔn i tɛ kow de dɔn ko bɛɛ tɛ tiɲɛ ye nka ko bɛɛ lankolon tɛ ko tɛ ko bɛɛ lajɛlen la nka ko bɛɛ tɛ gansan ye dɛ n ka cɛ o tuma na ko n'u cogow don ni ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ ni ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ kow ye tiɲɛ ye wa kow ye tiɲɛ ye ni tiɲɛ t'i bolo walima i tɛ tiɲɛ dɔn walima i tɛ ko dɔn ko bɛ minnu bolo ko t'olu ta la tugu kotigiw kɔ ɲin t'i da gɛsɛtigiw ka kɛlɛ k'i da bɔ a la ala k'an bɛ sababa ma ala k'an ka dɔnnibaw kɛ ala ɲɛ siranɲɛbaw ye k'o kɛ kaaribaw ye k'o kɛ tiɲɛtigiw ye minnu bɛ jamanadenw ka hakɛ ɲini tiɲɛ kan gouvernement cira président démissionné na assemblée nationale cira nka sa cita tɔ ye kelen ye an b'a ɲini ni ala sɔnna a ma u k'u teliya o fana ka ci
ɲuman ka sigi o ye jumɛn ye o conseil min bɛ bi an yɛrɛw b'a la dɛ o conseil min bɛ bi fɔlɔ o conseil kun ye o conseil islamique ye mais o conseil min bɛ bi o conseil IBK de bɛ bi n'a ma ɲɛ ni IBK taara o kuma o conseil IBK yɛrɛ fɛnɛ k'a ka ci ka bɔ yen o conseil islamique ka sigi o conseil islamique min bɛ silamɛw ka hakɛ ɲini tiɲɛ kan o conseil islamique min bɛ kuma silamɛw ka hakɛ ka tiɲɛ kan o conseil islamique min bɛ jɔ jamana ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ kan laadiriya kan ala ɲɛsiranya kan o conseil ka labɛn joona n'o tɛ o conseil min bɛ yen bi n'an bɛɛ b'o kɔnɔ o tɛ o conseil islamique ye mali silamɛ bɛɛ t'a la o kumana o conseil min bɛ yen bi o IBK o conseil de ye o kumana IBK taara o conseil IBK yɛrɛ fɛnɛ k'a ka taa o conseil islamique ka sigi a yɛrɛ silamɛ bɛɛ bi don min na silamɛw bi jɛ ka min sigi o conseil min tɛ sigi ni président k'i to sanfɛ ka téléphone ci k'a ka kɛ tan o conseil min tɛ sigi ten min bɛ sigi ni silamɛw ka bɛn ye min bɛ sigi ni silamɛw ka kelenya ye min bɛ sigi ni silamɛ bɛɛ k'a fɔ k'an bɛ nin fɛ yen o conseil ka sigi n bɛ ka min fɔ a ma lakale n ye dɛ wa n m'a mɛn kare kɔnɔ ne yɛrɛ y'a membre dɔ ye wa n b'a la a kɛra kɛcogo min na n b'a bɛɛ lajɛlen kalama o kuma na maa kelen tile tɛ diɲɛ ban o non maa kelen tile tɛ diɲɛ ban n'a ma ɲɛ ni IBK taara o kuma na IBK o conseil fɛnɛ k'a ka taa IBK nɔfɛ o kuma na an b'a ɲini o conseil islamique fɛɛrɛ ka kɛ o ka sigi ala k'an ɲɛ ka d'a ma ala ka bɛn sabati jamana kɔnɔ ala k'an kɛ ka ɲɔgɔn kanu ala k'an kɛ tiɲɛtigi ala k'an kɛ kariba ye ala ka jamana basigi ala ka jamana sa yɛrɛ kɔrɔ ala ka don an n'an juguw ni ɲɔgɔn cɛ a dogolen n'a bangenen bɛɛ lajɛlen ala k'an wasa ala k'an kan hɔrɔnya ala k'an da k'an yɛrɛ ye ala kɛra hɔrɔma n'a barika kosɔn sɔli ala muhamadi wasalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh